kanuni walimano amoke kanyesi belajelema biye tarata ye février kalo kile mugan ani kile samba fila ani mugan sabani ka dunki waru watisele bi dunki waru konnala ka beni mi metalike union européenne na noye nazara oluka kiliato mi rekonbi hamanyema alaykum fo anka jamana ma mi na mabe o siratikela ministre mi ka bara beni be mali ani jamana do ko nyaw nyino bolima ale fene yukalla sigide mi me malla ko wole yasa abiseka dantike tugamna ka faruka jekulu kurami ni olukuma afrika o gadda yare koni yele ni asigi folo o kera ni maison de la presse kuna fondi law olu jabala yare koni konnala ga kuna foni alabana tugami na sifina ko olu koni duna uka amina ndadu fonlanka wala konnala ka faruka alisa jekulu mi rekon be na fuma ko jini mo manyema ni o ye amadou kumfay afura kay lasili doke kosanina lasili aywa ani lasili mi meta jogona amina ndadu fonla ka anga jamuga konnala ka faruka alisa ametanga jamana ko ka farafina farajira na yiki bara musoro ame donoli wolol konnala ka befo ka belajele walimano iba fo nya foto mina bi donki waru konnala aywa kuma ka mi metalike Charles Michel ni ale nazaro oluka kiliato mi rekoni binno aywa onyema do ale kuma fo me okera mali rekoni je kanyeshi mali jamana rekoni ma kuma mi rekoni fora ukala sigide mi rekoni ni ale to Pascal Perenek ni ale rekoni ka bara belajele benebe mi metalike nazaro oluka jekulu mi rekoni biani no ukako belajele nyina bolima aywa ale koni wele blalama mi taliganga ministre mi ga bara benimbe mali ani jamana doche o ko nyon nyina bolirama ka beni tenando ye février kalo klemu ga samba fla ani muga ani saba wa koni ye fara ina ka fo barika daka wale mi na yira uka manyema re koni ko amake mali re koni felay no ye kuma kan mi nabe dankarike an yere koni ka jamana koni na o mi yere koni kera kuma sin yere koni sefe Abdoulaye Job ale koni ye welebla uka lasigide mi yere koni biani no mi ye ka seka dantigelike mi mayra ka fo mali yere koni ma la nyini fiu ka se ka atege bo ateru no ye nanzara teru yere koni bulu nga ibai folo olude koni hakilina min konnala u ya la nyini ku be bo anka jamana koni feneka donc o mi koni kera mali nyemo koni fene ye ubla sirali mi yere koni ke aywa ibai ka fo alisa kangari madaw koni meke minye ka se ka fo aywa anka jamana nyeta ani amarare koni tabolo bella jelena ka ira ka fo o kanga to anka jamana nyemo de koni bulu la unité jamana wure wale ma kulu wule o ka se kana kano unyendo anka jamana de koni marala ka ira ka fo tuni mali ye jamana mi ni aka yire mahoro nyaare koni be abulu aywa mi kadaye ni abafe ka baraka no o kala jekuli yo kala jamana yo aywa o bela jele wulika jonu o bunya o be mali yere koni bulu donc koni ye wuleli konnala abe kangar madda mi mayira ka fo aywa uka nyema olu koni ku haklito uka fota anuka ketala kanyeshi anka jamana re koni ma ka faruka mi metalike jekulu mi ni olu yere koni tara maison de la presse la no ye kuna fondi law yere koni jabalay yasa ka se ka uka sigi mi konnala u ba fika laselike ka wululi dake ka nyeshi malidun yere koni bella jelema aywa olu koni hakilala jamana bi ka ta tuga mi nabi aywa jelema koni olu yo o lanyini aywa o jelema nunu o de kera sababu yere koni fene ye shifina ka chama olu yere koni fene wulla ka ukunda mi ye kuna fondi law yere koni jabala yere koni ka yasa sigi mi yere koni besina ka se ka balituka mina u ya yira ka fo aywa malidun yere koni tina son fiu ka se ka tugu mako mami yere koni ni amake kangelen fola ye aywa malidun yere koni tina tugu mako tugu ni mami yere koni aywa ni obeta ya fe bi ka kla ka sigi ya fe shini krenkene ala kuma abika ta ka nyashila mami ma o de kera isa ka ujumi yere koni way shifine ko olu yere koni doni mi kera kuna fondilo yere koni jabala yere koni na uye kuma kan chama fo mima tu anika ja cham fen chamo yira aywa je dona sira kro yere koni fe aywa mima tu ka fo olu koni betu uka fangare koni ko mami ma fe ka aywa iko wada fangaina olu yere koni no otigile mo wada koni menyona nga ofene bela jele temel ko fe sigin yere koni ku muye yasa jamana nyemo sharia mi yere koni be nabe fo me ko calendrier électoral o yere koni obeseka bunya tuka mina ani laini ye jumaye kaseka sharia sumba o mi jamana nyemo ba fe ko oyelema kaseka oyelema li koni bo adogo ko nga laselu olu koni masika ke ka sababu ke demson yere koni dona kata yorin ni obebe maison de la presse ma kuna fondi law yere koni jabala ka yoro bela jele nyami ameto malikono alisa mi metalike jenimna ni ale yere koni manyema ye Amadou Kumfa
ayiwa kunnafoni y'a yira k'a fɔ ni waati laban in na k'a bɔra ka laseli kɛ i b'a ye k'a fɔ n'i ye ani a ka laseli kɔrɔlenw k'olu da ɲɔgɔn ma san 4 tɛmɛlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ kumakan min bɛ o kɔnɔ o kumakan kelen o de kɔni seginna ka na ni kuma in kɔnɔ min bɛ tali kɛ halisa ka ɲɛsin Faransi jamana de kɔni ma ni olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ye Amadu Kunfa ka se ka ale yɛrɛ kɔni faga nka kumakan in fɛnɛ kɔnɔna la i b'a ye segin bɛ ka kɛ ni kumakan kelen de kan o de kɛra sababu ye maa caman yɛrɛ kɔni ka i yɛrɛ kɔni ɲininka ka seereya kan fɛnɛ ko ni kumakan in kɔni b'a yira k'a fɔ Amadu Kunfa ale yɛrɛ kɔni a tɛ balo la. An bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina jamana kan Faransi finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ olu kɔni gɛnna pepewu Burkina ka denw yɛrɛ kɔni fɛ u y'u ka koso n'u ka kasaw k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa san caman tɛmɛlen kɔfɛ min ye Faransi finitigilakaw ye olu tun bɛ Burkina kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati laban in na a bɛ f'u ka kɛlɛcɛ min ma ko opération Saburu olu yɛrɛ kɔni tun bɛ Burkina yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni kan nka ka bɛn ni kɛlɛ kura min ni o ye banbaci kɛlɛ ka ɲɛsin Burkina jamana yɛrɛ kɔni ma ayiwa Burkina ka denw n'u ka jamana ɲɛmaa y'a laɲini Faransi fɛ u ka finitigilaka fɛn fɛn b'olu ka jamana kan u ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'u ye o wale min fɔra ani o kumakan min yɛrɛ kɔni fɔra a kɛra wale ye bi Faransi finitigilakaw fɛ u tun bɛ kan min kɔnɔ kan yɛrɛ kɔni a dira Burkina finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ma. An bɛ to G5 Sahel kibaruya kɔnɔna la G5 Sahel a maa ɲɛma n'o ye Mamad Idriss Déby ale kɔni ye sigi labɛn sigi min n'o ye sigi balili ye G5 Sahel yɛrɛ kɔni tɔgɔ la nka G5 kuma minnu tɛmɛna kuma in kɔnɔna la kɔni y'a yira k'a fɔ Mali ye jamana ye jamana minnu ni olu farala ɲɔgɔn kan ka se ka G5 Sahel ayiwa k'a bila sen yɛrɛ kɔni kan Mali ka bɔli G5 Sahel yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa nin ye dusumakasiba de ye ka ɲɛsin G5 Sahel yɛrɛ kɔni ma a ye a ka kuma yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni o kɛra discours yɛrɛ kɔni dayɛlɛni ye a ye a ka laseliw kɛ laseli min kɔnɔna la a bɛ a yira k'a fɔ bi baara belebele olu de kɔni ɲɛsinnen bɛ G5 Sahel yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ caman olu yɛrɛ kɔni kɛra gɛlɛya ye waati tɛmɛnlen na yaasa ka se ka olu baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛ a ko ale ka nimisa yɛrɛ kɔni fɛnɛ dɔ ye jumɛn ye Mali bɔlen G5 Sahel la o kɛra gɛlɛyaba ye o ka bɔ a la Mali fo ka taa se Burkina jamana ma olu kɛlen ka Faransi yɛrɛ kɔni fɛnɛ gɛn ka b'u ka jamana kan nin bɛɛ kɛra gɛlɛya ye hali Russie nɛnɛ nali ni ale yɛrɛ kɔni bɛ k'o fɔ Mali kɔnɔna la ko nin fɛnɛ ye gɛlɛya dɔ ye. An bɛ taa nanzara jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irisi jamana Vladimir Poutine ale ye laseli kɛ a ka laseli kɔnɔna la a ye i sara n'o ye a ka jamanadenw na n'o ye Irisi jamana ye a ko n kɔni an y'a laɲini waati tɛmɛlenw na kɛlɛjugu min binna anw ka jamana kan ka se ka a dilan ni da ye ni kumakan ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni balawu ye an yɛrɛ dama kɔni olu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na nka an ma se nka bi n'i y'a ye olu yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ la olu bɛ kɛlɛ la u fa dugu ani u ka bɛnbaw olu ka dugu o yɛrɛ de kɔni nɔfɛ o bɛ se ka bɔ cogoya min na a bɛ fɔ maa minnu ma les néo-nazis olu ka mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na a ko n'i ye nanzarala yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ a ko bi min ye ka bin denmisɛn fitininw kan n'a bɛ fɔ min ma ko pédophilie o yɛrɛ kɛra sariya ye wa min bɛ tali kɛ église caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'i donna yen i b'a ye k'a fɔ cɛ tɛ musotɛya olu ka mariage a kɛlen bɛ bɛnma ye église yɛrɛ caman kɔnɔ nin bɛɛ ye olu yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ dɔ kun ye a ye nin ta a ka discours kɔnɔna la yaasa k'o kɛ misali ye ni ne fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi don kibaru la tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛlɛ ni anw ye ka se ka o caya ka diɲɛ ninnu k'olu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ala k'an ka jamana lakana